يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما ما شرف لا تفيلجو موبيل جين فون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جمكان حكم كنا نوي جمعة خطبة نوي جمكان نمي ولي كسي أنكر موما أنا جمعة مسلم أنا الماميو كتوه خطبوتا كنا كافلي فين في ولا سجيم وبين نفسر على أنا بجمعة خطبة حكم كنا لا أنسرا 300 لوجمان جمعة مسرلا أنا المامي سيدي مالك جالو عليه خطبة من كأني من جمعة دوينا أنجي أنقول لجأ نعوفه. سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله أمالتنا أما ألفو أما ألا بركدا أما سريا ما ورتيني ألته سبحانه أما سريا كفالك محمد صلى الله عليه وسلم وي ألك جونغي ألك تشيدندو أما ألا دلي صلاة كشي أنا نما ألك وشامان كألك محمد كا صلى الله عليه وآله ألك محمد أنا كسودنغو أنا كصحابو أني ما هو ماي سندا تسرى نما إنك فوق تاسي القيامة جودوما نتمنى من يكون لدي أني أو أنا سر الله سبحانه وتعالى أنا نسافيو فوق سورة الإسلامية على نسرنا على ما دراما مبدون أن على كربا محمد صلى الله عليه وسلم بنيوم في أمبا في على كرا كدون سدوني بوكو دوني با منو نو كدوني ناتا رد دوني با منو ني على نسرنا ولبو وكو الأصل في الدين رسول الله دين إرى لسلي ودي على كرا محمد صلى الله عليه وسلم أكاكا على كرا دون أكاكا أنا على كرا فو أكاكا أنا على كرا الفولي لامه أكاكا أنا إنك على كرا محمد دون عليه الصلاة والسلام ناني على كرا فو ناني على كرا دون أمبكي على كرا فه أمبادو على كرا فالير من بالا على يورو أمبادو على كرا فالير من بالا أمبادو على كرا محمد صلى الله عليه وسلم أن فمن بأنك جنلايا أن فمن بأنك لاهرا نانيو دو سيغاتا لا أمبكي على كرا محمد فه صلى الله عليه وسلم نما على كرا دون أن سيغاكي على كرا فه ناني على كرا دون نانكرا على كرا محمد فه صلى الله عليه وسلم على كرا الله دغلي بنويا أني إن فو الله سبحانه وتعالى يوني أنفه على كرا محمد عليه الصلاة والسلام على كرا الله دغلي بغانيو ماني جونوني مامي نو كاني فين علي لمن كان يرجو الله مامي إكاني فين على دي على كرا دي جويني كرو كيغا على كرا محمد الله دغي صلى الله عليه وسلم مامي بيجرو الله هرا جودونا على كرا دي ديما عليه الصلاة والسلام إيغا على كرا دو يا سيغا الله هرا كسيكانيا مامي بسرا لا هرا جودوني على كرا ديري ما كيغا الله دغي عليه الصلاة والسلام الله باي جوني مامي نيبي على كسما كسبه على كرا ديلندو إما يا سيغا على كرا محمد الله دغي عليه الصلاة والسلام على كرا دوني إسلامو على مدير أما على كرا كنصر لي على مدير أما على كرا الله دغلي عليه الصلاة والسلام على مدير أما على كوتشمي ما قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين تيلا الله أكبر نورا نانا كبو على يرو كنا أوما أني كتابو مينا بانغليندو على كرا محمد صلى الله عليه وسلم عليه دي نوروي نيا دو نيا كانو النورو بدو إلا نيا دو نيا كانو النورو بكلميري كاكتاسرا كاجيا كالا دغلي نغاني يا ربي على موكرانني اوي على يتشمين جو كانا لدغي إيركي الألم على جورو من دي أما ni ala ko kanga ladege ala ya glande parce que ala se ka fo anga fin do ladege au fin de fokayola ala kira muhammadu kishi ala kira muhammadu koloshi alayhi salatu wassalam fin togo ko sigana ko fin togo ko ni dona ma o be sigaila fin na be siga ga doga ma ye mama jogo fanfe ini ala kira che ala kira muhammadu kishi abela jelema ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ya hakli koloshi ako ma dalla sahibukum wa ma gawa ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam
ala ya nan kolosi ako ma yantiqu anil hawa ni ya medro ko ala kira de ni fo tiala ala kira ya fo dala ko tiado parce que ala kira ta sago fo ala ya nan kolosi anema delicate do mana kula ay fen fo ala sona ka ko fo ala ya ka sharia kolosi ako ni ala kira ka sharia kuma me addo ko ama bo ayara lade in huwa illa wahyun yuha ne ala de sharia jiga ka fuka ka keta ayo chide lase ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ya flalinya kolosi ala maso anya ka fena jami mandi ala yi mazagha albasaru wa ma tagha ala ya ko disi kolosi ka ko disi frère alam nashrah laka sadrak ala ya ko foli korota wa rafa'na laka dhikrak akam munyu ala yo kolosi abse ka be supporter ikera ma fasugo ala kirani bise ka je ala ko ama bil mu'minina raufur rahim ala ye ajugo kolosi ka klaka wasona jogoy ka medai dama ka dekore ka fama ko wa innaka la ala khuluqin azim muhammadu wallahi ibe jugo baka ya rabbi alama alakra alama alla de galin gharani wa alakra babu sayriba madamu aba fafaqa an-nabiyina في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم كراون النبي يوم الكربا محمد عليه الصلاة والسلام أيا بلا جليدا دان شغلا أيا بلا جليدا جغلا ومصر نيالا دونينا ومصر نيالا ما بيالا ومصر نيالا فنسريالا والكربا عليه الصلاة والسلام ألاكو أنا لدغي نامبنا باتوكي ambe anyayini folo de ala kira ko bato yinga ke chugodi an fle selimina ako sallu kama ra'aytumuni usalli nabi seli anga nye don folo ala kira sallallahu alaihi wasallam na tumseli abaka chugodi kira ka seli ke chugodi jumenye ni yo nye don ni fana yo seli ke o de ala ka seli la ni nenye o seli debe ebo ko jugula kibla kunyumana wa ala kira ba alaihi salatu wassalam ni ibn ta hiji ibanya yini ala kira hijira chugodi ako hiji ka ke chugodi ako khuzu anni manasikakum wa alakira banya alayhi salatu wassalam binebe awwele aw minun ye alakira muhammadu kanumbawe aina ngata so alakira kaso so min ka bodnye so be so min ka fsa dnye so bela jelenye ala doni ala nyesiranya o glana so min kono ka chew bo flila kubla kanda siraka o kera so min kono aina ngata o soba kono no ye nabi nyuma ya soye jibrila be jigi so min kono o sokodo qur'ana jigina so min kono o sokodo aina ngata o gato so kono aina ngata o so kono angata o sotigi laje fardaw kofe atumbe ala bato chugodi ala kira doni no gani ala kira ba alayhi salatu wassalam nabi nyuma ala batola ala ko amako wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin ako muhammad imma bato fukata sayasima don ba ko al-yaqin huwa al-maut fukata sayasima ala bato kana bo ala bato ka wadila ala kira alayhi salatu wassalam ayinya si ala bato ma ala kira tumbe ala bato sogoma abe ala bato lafe abe ala bato shufe abe ala bato tlefe abe ala bato akele abe ala bato jama ala kira sallallahu alaihi wasallam aya don ko ala madama din da foi koso fuka ali allah subhanahu wa ta'ala bato feminina anfe o de yanga ala bato ala yi anda ka ambunya ka anda na ka sebaya boloyi ka anda makene ka nifia anna ka meleka ubla ka sujudu ke anye ka anke ale ala ka norabla dugukolo sanfe ni ala yi bunya akaga ifana ka ala bunya ni bunya be kofe ala yi munyini anfe ala ya nyini anfe anga ali allah subhanahu wa ta'ala batu ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ayu de don ay ala batu ina fo ala ya ayamara chugumina ala ya ambe mara chugumina aku wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun majnani adama de nda foi kama fuka allah subhanahu wa ta'ala batu ala kira muhammad alayhi salatu wassalam ayo batu de don odla ale de ni ala ka benyoya ngacha kateme ala ka danfem bela jeleka ala islamia dina da ka seli farda duru bla kono muna yasa ka ansiri allah subhanahu wa ta'ala la ite dina shima teme ko dina ko ye masri ala la nin chugoina ni islamia dina te farda duru ala yo dima ni wulla sogoma fem fola min be yidi fe abe foki ka seli ni dugu jera ni taraika bararola etara kalaro de la e commerçant e homme d'affaires e fonctionnaire e ko ni tari bolo do nya giruna ibe boli ibe takana tumami ni be nanyina ala bi wele tugun
karsa kananyina nane fe nane ala kaso nane ala bato ni tenturunye ibe bara mina nane ala delinga glan kadima ala mason adamaden kanyina ala ko ay adamaden ay islamay sharia glan ka adamaden ni Allah subhanahu wa ta'ala tugunyogona kisiri nyogona farda duru ko di amma kle kono 24 heures kono tuma ni be nanyina ni ame ko ya ala sala hayya ala al fala ibe boli ibi kalaydu kurakuraya ilaydu minta alay utma alakra Muhammad sallallahu alaihi wasallam annani ni sharia minye ala yere ale la dunya tande ka kasri ala la tuma be odela afana ka sahaba la dunya te aya so dungo la dunya te aya ka mantum bela jelen la dunya ukatle ukatsri Allah subhanahu wa ta'ala la alakra alayhi salatu wassalam aban la dunya ka fada madin ikanyana maya abela jelembe ke ala de wa abela jelembe ke ala de kama alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam aban lakala ni na ko adamaden ka nga kulu atgiye adamaden ka nga kulu atgiye itige joye we alay akaga anga kulu alay alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala yo de yinafe akulu la alay wa alayre an lakana yasa anga kulu Allah subhanahu wa ta'ala qur'ana ba fanye qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين أكون محمد أفويه ne Muhammadu ka seli ne Muhammadu ka kansogoli ne Muhammadu ka nyenema be ne Muhammadu ka saya abela jelembe ke ala de danfen bela jelenda jenogonte ala la wa ala yene yamoria odela wande kera islamu bela jele folay fe danfen fola min sona ala ye ode ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kira akira islamu folay ala kira ay seli farda duru aya koloshi na wati sera abadi konyuma ni a ala nyasranyaye ni a ala doni ka kumere mina dafa ka tenturu dafa ala ko ka ke chugumina aba bela jele ka o chugula o ba ira ka foko ala kira Muhammad alayhi salatu wassalam alika ala bato akun sirlendo kanuka ala bato yin kun kadaye ala yere kadaye akadaye ka ala bato alika bato tunte ka daga bondala alika bato tunte ala yamara ala dorambake la ala kira ka bato tunye bato mi nasigilendo kanuka bato mi nasigilendo ala nyasiranyaka ala kira sallallahu alaihi wasallam na kunyo seli o damne ala kira ba yere soro o seli de kono ala kira ba hakilla tige soro o seli de kono adzukum noro adzukum fanga ana adzukum balo ala kira bo de soro seli kono ala kira adzukum be fere seli de kono ala kira ni milafia seli de kono wa ala kira nyesumana anyana fimbo ba o de kira seliye ala kira alayhi salatu wassalam atunte dan in fardai matande ala kira sallallahu alaihi wasallam seli watu tumabulu ni shukura tumami ni dugu klala tumami ni glantigi baya ka glan sagare o wati la ala kira tumbe wuli kijo abi sensena alaye abe ala wele abe ala gundo nyogonya abi jo alaye jolila mi na hake damate menendo abi kumere mina alaye abi tenturu alaye o tenturu no kumere mina oni nyogonche abe ala tanu abe ala majamu aba fa Allahumma lakal hamd netgi ala tanumbe ede anta nuru samawati wal ard sangolo ni dugolo lumière sangolo ni dugolo noro o ala de walakal hamd netgi ala tanumbe ede anta qayyumus samawati wal ard sangolo joba ala o de sangolo tigi ala de dugolo tigi o ala de ede sangaba wulon vlajo subasmantala ede dugukolo wolon vla sigi nogonga ede sangaba wolon vla jo tlumatala ede dugukolo wolon vla sigi nogonga subasmantala Allahumma lakal hamd ala tanumbe rabbus samawat ede sangaba wolon vla ede otige wal ard dugukolo wolon vla ede otige wa man fihin famin be sangaba wolon vla ni dugukolo wolon vla ka famun buni nogonche obey Allah subhanahu wa ta'ala antal haqq والله ألا إديتني وقولك الحق ألا إك كما كان إديتني ووعدك الحق ألا كلايدو إديتني ولقاؤك حق ألا أني بنغم بنغنيا ألا إديتني والجنة حق ألا الجنة إديتني والنار حق ألا جهنم إديتني والساعة حق القيامة سنة بنا ألا إديتني اللهم لك أسلمت ألا نير دي ألما وبك آمنت ألا ندي من يرى ألا دلا وعليك توكلت
ala nyen jigi sɛmɛ e ala de la jigi kan ka sɛmɛ dɔwɛrɛ la ni ala tɛ wa i bɛ boli faama min kɔ k'i ka faridaseliw bila k'i ka zikuruw bila ka boli faama min kɔ jɔn ye se d'a ma i bɛ bolila min nɔfɛ a ka jɔyɔrɔ nɔfɛ a ka tɔgɔ nɔfɛ jɔn y'a d'a ma bamanankan na ko yanni i ka fofo fɛnba fofonɔ la min ye fɛnba in fofo i ka waso o la o tuma yanni i ka boli fɛntigiw kɔ min ye fɛn d'u ma n'o ye ala ye boli o kɔ i jigi da o kan n'i jigi da fɛntigi kan don dɔ n'a ma f'i ma merde don dɔ fɛn na ban walima fɛntigi na ban masa min n'a t'a f'i ma merde masa min n'a ka fanga ti ban masa min n'i ka weleli o nɛgɛ tɛ bɔ ale ala la masa min n'a bɛ yen abada abada a ti sa a ti kɔrɔ a ti taa retraite la i jigi da o kan i ko ala wele ala kira y'a jigi da ala de kan ka ala wele ala y'a wasa a b'o fɔ kuranɛ kɔnɔ waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu n'i y'i jigi da ala kan ala bɛ k'i wasaba ye silamɛw ala kan ne ni aw wasa ala an bɛ tuubi ka taa e ala de ma ala ni bɛ sɔsɔli kɛ n b'a kɛ ni ala ka dɔɔni de ye ala e de ye ne ka kiiri tigɛbaa ye ala an b'a ɲini i fɛ i ka yafa n ma n ye min kɛ ka tɛmɛ ani n bɛna min kɛ n ye min kɛ dogo la ani n ye min kɛ balo la ala e de ye ne tigi ye nin de ye alakira muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam an ka nabi ɲumanba in i tulo ma jɔ i k'a lajɛ diɲɛ sɛgɛn o ma alakira bali k'i jɔ ala ye ka su fɛ ka ala bato a bɛ ala ka mission min na n'o ye ka maaw wele ka taa ala ma o ma alakira sɛgɛn k'a bali su fɛ k'i jɔ ala ye alakira sallallahu alaihi wasallam ka vie privée o ma bali ko y'a sɛgɛn don dɔ k'i jɔ ala ye alakira alayhi salatu wassalam waati dɔ kɛra muso 9 ye ɲɔgɔn sɔrɔ alakira muhamadu kun alayhi salatu wassalam muso kelen kelen bɛɛ n'a ka ɲinifɛn don muso kelen kelen bɛɛ n'a ka dépense don muso kelen kelen bɛɛ n'a minɛ cogo don a bɛɛ n'a tɔpɔtɔ cogo don a bɛɛ n'a ladon cogo don nin ma alakira sɛgɛn nin ma alakira bali ko su kora ko alakira ma se k'i jɔ Allah subhanahu wa ta'ala ye wa alakira ba alayhi salatu wassalam silamɛw bɛ na u b'a fɛ k'u ka diinɛ ɲɛdɔn olu ni min ka kan a b'o f'u ye a b'u bila o la a don kafiriw bɛ yen bolisɔnnaw bɛ yen olu fana kan ka ladon cogo min na u kan ka tɔpɔtɔ cogo min na u kan ka nɛgɛn cogo min na a kan k'i comporter olu fɛ cogo min na a b'i comporter u fɛ o cogo la yaasa a ka se k'u sɔrɔ k'u don diinɛ la nin ko caya ma alakira bali ni su kora a k'i jɔ Allah subhanahu wa ta'ala ye groupe wɛrɛ jumɛn tun bɛ yen juifs tun bɛ yen a n'olu bɛ jɛ olu fana ni min ka kan a b'o k'u ye chrétiens tun bɛ yen tasumabatolaw tun bɛ yen dɔ wɛrɛ jumɛn tun bɛ yen munafiqu tun bɛ yen minnu n'u bɛ silamɛya dulokiba don maaw ɲɛna silamɛw don mɛ jukɔrɔ munafiqu don olu ni alakira jɛra a tun b'i occupé nin bɛɛ lajɛlen na nin bɛɛ n'a ta i kan ka minɛ cogo min na i ni min ka kan a bɛ nin bɛɛ kɛ nin bɛɛ kɔfɛ alakira bɛ tila k'i jɔ Allah subhanahu wa ta'ala ye sufɛ ka ala wele a ka sahaba dɔ ko Huzaifa al-Yamani radiyallahu ta'ala anhu a ko don dɔ ne nana alakira muhamadu fɛ yen alayhi salatu wassalam sufɛ ne bɛ se alakira bɛ don nafila seli la masha Allah maa kunna diyara maa min ye sufɛ nafila seli kɛ alakira muhamadu kɔfɛ alayhi salatu wassalam a ko alakira nana a ye fatiha kalan k'a ban ne donna a nɔfɛ seli la a ye suratu bakara ta suratu bakara ye hizibu 5 de ye dɔɔni de b'a jɛ a ko a ye bakara gosi ka taa ne ko n'a ye aya 100 sɔrɔ dɔrɔn a b'i kunbere minɛ a ko a tɛmɛna aya 100 la a m'a kunbere minɛ a taara tuma o tuma ni ne ye miiri ko yan kɔni a b'a kunbere minɛ a bɛ tɛmɛ o la alakira taara fo ka suratu bakara ban ale ko n'a ye bakara kɔni ban a bɛna kunbere minɛ bakara banna alakira muhamadu continue na alayhi salatu wassalam a bɛ ka continue ka kuranɛ doni ka kuranɛ ɲuni jɔnni bɛ se kuranɛ la i ko alakira jɔnni bɛ kuranɛ dɔn i ko alakira sallallahu alaihi wasallam a jiginna ale de kan jibrila karamɔgɔ ko don alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam a ko a nana don ali imrana la k'o fana gosi ka taa ale ko ayiwa n'a ye dɔ kɛ a b'a kunbɛn minɛ a ye ali imrana gosi k'a ban ka suratu nisa'i daminɛ rakan 1 k'o gosi k'o ban ka suratul maida daminɛ k'o gosi k'o ban a ko wa alakira bɛ kalan kɛ cogo min na a t'a teliya dɛ a bɛ kalan kɛ i n'a fɔ ala y'a ɲini a fɛ cogo min na warattilil qur'ana tartila a b'a kalan k'a kalan k'a damakɛɲɛ k'a kalan
akona temena yoro la yoro mi ni subhanallahi be abi jo abe qur'ana jo ka ala subhanallahi fo na temena yoro la yoro mi ni manton temena on kala jaba before abi jo en ka ala deli ala ka ala kishi ala ka manton kishi na sera yoro la yoro mi herebe aljina be la shabe abi jo ka ala deli ala ko ka ala na manton ni ako ayin de kera kan kele ay kumbre mine ako kumbre mine fana surunyana joli hakela awulla ka bo kumbre mine la o fana surunyana joli hakela ayi tenturu sujudila duwa ba bolo ako ka le redda bali bana ale silike alakira muhammadu kofe nin chugo de la ni ne alakira muhammadu ye alayhi salatu wassalam ni be alakira fe akaga itse kanin joli ke en ne se kanin joli ke me an se ko minye shufe ango ke anga alakira ba muhammad sallallahu alaihi wasallam ale tunye ala dona de ale tunye ala batula de ala batu mi na jolendo ala donga ya rabbi alama ala donno garani alama ala batu do garani wa alakira muhammad alayhi salatu wassalam sahaba minun kaddo ushika dogona tay ulutun te se ka sabali alakira ka joli la abe joli minga alai utse ka sabalala ibnu mas'ud ko te ga khutba kunche noye ako ne na dondo fana na bene alakira silla ndona no fe ako alakira ya ka joli damne joli kera iko atiban ako fone ibnu mas'ud hamina kujugula uko ibnu mas'ud ya hamina kujugu jumena ako telma ne sengana joli la ne re hamina ngomen sigita ka alakirato sallallahu alaihi wasallam joli inde alakira sallallahu alaihi wasallam abin joli beke dondo asembe funu telma amena joli la asembe chi ka jili boala sahaba bina sogoma ba sura semfuna kato ubanyi nga ko mu ya soro asonga fo parce que akara ala menyana ka bawo ala yaye sahaba be jikala kala kira muhammadu sendige ne ala kira furmuso bora karangare ne ala ni amba aisha bora radiyallahu ta'ala anha abafo ubafo gumunye patron sensoro abafu ye ko amasno gosoro asirat jolila alai odi ya senfunu amba aisha ba hinamine afa ala kira ne ko te ko no ga yere mawa ngo ala ko ka ya farima ye minka ani be na minka ale ya farima abela jelena nin joli bakun halibi abafa furmuso amba aisha amanga ne ka alafu ala mi nin joro badnema ka ya faranema nye minka ani be na minka aya farabe ma amanyo gondi masima akaga ne kan jo o allah subhanahu wa ta'ala kanu ko so ko fo aka nema la ay nema min kenye ka ala fula ka ala barikada ka ala ka hakada fa kanjo allah subhanahu wa ta'ala ninde ala kira muhammad alayhi salatu wassalam ya rabbi ala kira doni ala ma no garani ala kira kanu ala ma no garani ala kira ladegeli ala ma no garani nanya ladege ko ke anye daluye ala mo kara ala ko ke chiba kanu ko so anasu mo شخمت جاني بركة رضي الله تعالى أن اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر الكافرين أداء الدين ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنتم مصر كارسي أوما أنا بجمعة خطبة حكم كنا من كرا 300 لوجمents جمعة مصر لا نيا المامي أنكرمو نيا المامي سيدي مالك تشرنو موسى جلوي أوديتوني خطبة يقول إن فاوري على كل شيء كمنا على كرا خبونيا أني على كرا كانون صلى الله عليه وآله وسلم أني فهم من بي جوني أمات كونيونا نو يسلي بونيا من بي أولا أني كرا صلى الله عليه وسلم على رأي جورو متسلي كولا ودي نفرا أني خطبة يكون لا أمي الله تعالى دي أمكلو يما على كدي أمبلا جلما خطبة يبانن كوفي duwawu mun kɛra an bɛ Alahu taala de ala ka bɛɛ lajɛlen jaabi an ye k'a kɛ basigi ka don an ka jamana in kɔnɔ ala ka bɛn sabati an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ jamana kɔnɔ ala ka falen k'a kɛ ɲɔgɔn faamuya ye fitna ni balaw min bɛ jamana kɔnɔ ala ka jisuma bɔ a kan ala k'o kɛ kira ni a somɔgɔw bonya ni o barika kama an bɛ duwawu kɛ alimami yɛrɛ ye a baara min kalifalen don ala k'a ta fanga di a ma ala k'a kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye minnu fana bɛ seli a kɔfɛ ala k'olu kɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ye ala ka dɔnniw ji di hali bi k'aw fo ka waleɲuman dɔn
antinyina ka ambaraka nyon fo kenen ko nala noy Sheikh Mukhtar Bagayo alimi jam kan lasi bagay aka jamare ko nanye ni baranke kadaka abe tamala ame do ke ay alaka sigini anyma atara baramina alaka anya abulu alaka jumana taw fana jira an yaw bela jelena wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.